bukan mo awni soma aw klube aw ka radio so mandila daga kan ya sigi sanganya sawa tanam gushira anfa wati klikan mo ubanga soma da ina kuna funi wala se wati okofo awi bakuruba kuna funo la kunungo Fatmatu Zarayi atondeo anfa ya zegwa uyuka lada kle kunu elage bagar kunu kuma kenekan elage mualim kati kuma kenekan malimatu aliya kala seluke ne alama koreke alamsadu uye tugna SA oka barabulu lalemu sansa nabake bulaleme kabla alamsan nato o kononina maliki warola amala dona kafo okoni siuka ukapmaro ankarla nywana sa Mali ani Faransi kala sababu yekunu Mali jamana nyama wo yesra di Joel Mayel makunu France ka ukalla sigide en fait Mali la Docteur Sugal ko kala maiga imama jegulu mi no e imamu ka jekulu bay malla ani wulu kuma nyo yala kunungo amala dona kafo o bena fendola yi hakina yira ngona wala sa jamana imse ka bo gele akonna na tomina Université du Mali wulu fana ye o ka hakina ngirake ko akai malika fereke ka lagini ke mi na kala malla ku amanye ko malik se ka plein déposer un mois ani CEDEAO wolu kama Burkina Faso amala dona ka fo damimba kunungo CEDEAO mawu o ya kumanyoya bolla o Burkina Faso kule tam kala konnana ko benata tabulu ife ko tara o bulu kan kunu nonu kafara to kan so mana ina donc war fle adumina la se awma abal ma karim sibe fe lambi do ngala ka kle heredi awninema ami adam ne nanga sigira koroy abe sanfla bobi walma wati bobi Fatmata Zarayi tonde munumbe anga sigira la zewa kelenkelen ni yala obuka sayna ma baroke inafo maulud ginata kore kumbe o asengoro lube talike kalaso o dayele lila utura ni baraina ala yake uye telensoro lun kofe muso ere danto wala kara ala ko ere gunkan uye o kalaso ojo ojo li de kulumbo kali kala kunu anga sigidala nyama chama kumbe akene kan muni nuyu ka foli ani tanol lase ni muso waraba mamunu no waragalembe ala nini yere kama amala dona ka fo akara bonya ani karama konna na kunu o statkala ni keneka elage bar ko ne kuma keneka kafara elage malim kratika ani tukutikala kaw kafara nyama chama ka yoromi ni musa elage musa kulubali akara sababu ye ka de me balase ni muso ko fole numa ka ke sababu ye o flega fempen keni akase ngono ba dondoni bebe baba kan kada kan na so tombala atom de fire kone mami woye musa kulubali o satkala kunungo ambe awla dona ka fo malimatu madam gino ale foli la sen nabawma kerenge la munu bura bamako saw munu ide bura zegwaya ananga dina nyama ba munu biya aye foli ke abela de na kunungo anga olame Bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatan lil alamin tahan ini betala cakap sudah tahan corona ama kitinana kala to par jama yang nela itu ko kanu salatin kisi tamani kala sabatan so di konsalmo na sabani ma mo kila ni ma ko joduma ulama ko ni kala ka bulu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya farabisha sadri ومن الإثبات من لساني وفق قولي
Inshallah foli kɔfɛ an b'Ala tanto ka barikada. O de don. Dan tɛ foli min na. O de don. Kuma gɛrɛ fa caman taabolo ka da an karamɔgɔw bɛ an sigilen k'olu ka kumakanw lamɛn. O de don. Ladilikan sanumaw. K'an sɔrɔ jamaden bɛɛ lajɛlen fo. O de don. Ani jamajara mun nana ka na fara an kan groupe fɛn fɛn nana ka na fara an kan ka bɔ yɔrɔ min na. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. O de don. K'an ka présidentiw fo. N'o y'an ka musokɔrɔbaw ye. An bɛ k'an ka karamɔgɔba fo n'u bɔra min na. Dan tɛ foli min na. O de don. K'a sababuya kɛ Seku Ayiba kɔnɔnajɔ ye. Ayiwa an ye faamuya an bɛ baara n'o nisɔndiyala Malimatɔ y'a faamuyara mais i ye san caman min kɛ ka musow kalan i ka so n b'a fɛ k'a dɔn a ye degun dɔ s'i ma sabula baara bɛɛ gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la n'a fɔra ko ka musojɛkulu fara ɲɔgɔn kan i yɛrɛ ka so kalanso t'i bolo e gɛlɛya jumɛn sɔrɔ o la? Bon tiɲɛ na n tɛ se ka fɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ a la ten n tɛ se ka fɔ komi adamadenya yɛrɛ kɔni mana kɛ cogo o cogo tuma dɔw la peut-être ko kɛta dɔw o ye adamadenya an ka ɲɔgɔn wele k'an bɛna ɲɔgɔn dilan ne i bɛ se ka kɛ ko kɛta dɔw ma i diya walima fɛn dɔ fɔra o ma bɛn i ma mais ma bɛn i ma cogo di ni Ala tana ko de don an bɛ ɲɔgɔn bilasira o kan ni min ye fana ko ye peut-être o ye ne yɛrɛ fana goyɛ ye ko ye bon ne bɛ sabali o kan. Alisa Zewa kibaruw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a bɛ san dama bɔ bi o Bakari Sidibe n'a b'a fɔ ma ko papa BPS ale ni Toguna ka baaraɲɔgɔnya min n'a bɛ senna a mɛnna na Ala ma ko wɛrɛ kɛ alamisa nata o bɛɛ b'o k'a lajɛrɛ ba wɛrɛ ma lajɛrɛ min ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sɛnɛko yɛrɛ gun kan sɛnɛkɛminɛnko gun kan bi o la ni lajɛrɛ min na kan ka kɛ Zewa mairie la ko bɛɛ welelen don a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛlaw CPC minnu bɛ yen Zewa commune kɔnɔ ani Zewa n'a lamini ko jɛn tɛ kɛ ni a si kɔ o siratigɛ la fɛn min n'o ye an ka CMDT ɲɛmaa ye kɔɔrisɛnɛlaw ka ɲɛmaa ka fara chambre de commerce ɲɛmaa ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen welelen don an ka sigida la ani kɔɔri baarakɛlaw kɔɔrisɛnɛlaw u ka chambre ɲɛmaa o siratigɛ la ani Zewa jeunesse communale o bɛɛ lajɛlen welelen bɛ nin kɛnɛ kan ko u tɛ jɛn ni maa si tolen kɔfɛ ni u nana ka na baaraw boloda ka laseliw kɛ Zewa mairie la o bɛ tila ka taa ɲɛ da Papa Sidibe ale yɛrɛ subahana mansi minnu bɛ yen Toguna tɔgɔ la o bɛ taa ka taa barokɛw kan ka tila ka kunnafoniba di sɛnɛkɛlaw ma walasa sɛnɛ min ɲinan san 2022 san 2023 samiyaji a bɛ se ka kunbɛn ko ɲuman na cogo min an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o fɛɛrɛw o tigɛlen don o la ko n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ alamisa don bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Zewa mairie la walasa ka taa namba ninnu bisimila. Mali kibaruw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ale ye laseli kɛ kunu ka sanga Mali ye gɛlɛya min ta k'a lase faransikaw ka lasigiden ma Joël Mayer nin ma kofɔlen ni a yɛrɛla k'a fɔ minnu n'u b'a kalama ko nin ma kofɔlen n'o bɛ tali kɛ faransikaw ka lasigiden tun b'an fɛ yan n'a gɛnna kunu a taara yɔrɔ o yɔrɔ ko yɔrɔ ma basigi fiyewu ko a donnen don ni fɛn min ye o ye farafaraliba de ye i n'a fɔ Kemi Seba y'a fɔ cogo min wa ko i bɛ min ka ko la dɔw bɛ yen k'o b'i kɛɲɛkɛ o de kɛra nin kununko décision ye Mali fɛ o siratigɛ la kunu fɛn min n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ani Imama Mawu o ye ɲɔgɔn ye kunu o ɲɔgɔn ye kun cɛla fɛn min na o y'a ye k'a fɔ Dr Choguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ nin diyara ale ye kosɛbɛ olu ko nin bɛ ka hakilinaw ta nka a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ta ni jamana kɔnɔdenw u ka hakilinaw de ye hali n'a nana Imama o nana hakilina min ta ka sɛngɔrɔma dondonni ta ka ɲɛsin Mali gouvernement ma ko o diyara ale ye kosɛbɛ o la ko fana o bɛ gouvernement hakili sigi o bɛ colonel Assimi Goïta hakili sigi kosɛbɛ wa kuma min bɛ yen ko Mali yɛrɛ kɔni bɛ gun min kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ CEDEAO ale ni UEMOA olu ye Mali ɲangi ɲangini min kɛra kɛcogo min na a ti CEDEAO walima UEMOA sariya si la yali o bɛ Mali ɲangi kun jumɛn na nin cogo in na Dr Choguel Kokala Mayiga y'a fɔ kunun ko ani kɛli man kan n'a dun kɛra dun a bɛɛ tɛ k'a fɔ a ye yafa ma ye adamaden ka hakɛ fana ye min ye fo ko a k'o ɲini o de la Mali nana ye k'a fɔ bi kɛra Mali kan ni bɛɛ dun bi kɛra Mali kan Mali bɛ se k'a yɛrɛ woloma cogo min na ko k'o fɛɛrɛw de tigɛ o siratigɛ la Dr Choguel Kokala Mayiga o y'a jira k'a fɔ an ka université ɲɛmaaw kalanso sanfɛ kalanso maaw
wole la jereke ka a laɲini ka plainte déposer UEMOA ani CEDEAO kama ka da ka ko kote dabla gansan kana ye Mali ɲɛ la ten ka sanction ta ten sanction minnu tɛ sariya kɔnɔ ko Mali fana tɛ sɔn a ma wala ko o fɛrɛw tigɛlen bɛ IMAMA tɔgɔ la kunu u ye duwawuba kɛ Mali ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen hakili ye kelen pewu ye o hakili kelen min filɛ ko o de filɛ ka sanayɛlɛnba di Mali ma nin cogo in na tan halisa Mali kibaruyaw la Joël Mayer faranskaw ka lasigiden a gɛnna a kɛra sababu ye an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma Ablaye Diop ale tun bɛ kuma barani na kunungo an ka jabaranin na o ye ɲininkali k'a la a yirala k'a fɔ monsieur le ministre k'a fɔ ko Joël Mayer faranskaw ka lasigiden k'a gɛnna yali maa b'a gɛnkun dɔ ma Ablaye Diop ko faranskaw ka lasigiden gɛnna a gɛnna bi a gɛnna sini kama sɔrɔ min fɛ a nana ye k'a fɔ Faransi minisiri min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ Faransi kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma k'a ma sisi ye Mali tɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga bɛ minnu bolo bi a ye dɔgɔyama sugu bɛɛ lajɛlen ta n'a taara nin cogo in na a laban lagosi bɛ na Mali sɔrɔ o y'a sɔrɔ malidenw o dalen don olu de la bi ka colonel Assimi Goïta ka senkɔrɔma don laban in na Jean-Yves Le Drian ye kuma minnu fɔ Florence Parly ye kuma minnu fɔ a ye lagosi base furancɛ fanga in ma n'a dun kɛra ten jamana dun tɛ maa wɛrɛ bolo bɛ a b'olu de bolo olu bɛ kan min kan o b'a dɔn o siratigɛ la u ye kumaw sama ni ɲɔgɔn cɛ Ablaye Diop y'a jaabi bannen kɔfɛ colonel Assimi Goïta nan'a ye Faransi m'a faamu halisa a ye fɛɛrɛ kɛ walasa ka ambassadeur gɛn ka bɔ yan n'o tɛ Joël Mayer yɛrɛ ale kelen kelen a ma foyi kɛ Mali la min bɛ se k'a kɛ sababu ye k'a gɛn a y'o tɛ min don fɛn min n'o ye kuma caman min filɛ ni Jean-Yves Le Drian da n'a tɛ ka bonya se Mali ma a gɛn kun filɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ a kelen bɛ ko ye bi min ni diɲɛmaa kɔni sigilen bɛ k'a filɛ a ye bɛɛ lajɛlen dabali ban maa si ma sigi a kan k'a fɔ e ni ɲɛ bi a yɛrɛ de bɔra k'a fɔ ko Faransi sɔrɔsiw bɛna bɔ Mali kɔnɔna na ko nin daminɛna kabiri ye kabiri o daminɛna n'a a y'o laseli kɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ Dr Sugal Kukala Mayiga ale fana taara diɲɛ seliginan tɔnba ka lajɛrɛ kɛnɛ kan Faransi ma sigi ni min ye petu ka taa bɛɛ fɔ a ko Faransi ye Mali to sanfɛ ka Mali bila ni Faransi ye Mali to sanfɛ ka Mali bila a dun bɛ kɛ cogo di o kuma min fɔra o ma bɛn Faransi ma ni a dun nana ye k'a fɔ kɔrɔlen ko la Mali ani Rusi jamana kɛlen bɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma teliya la fɛn min n'o ye colonel Assimi Goïta ka fara Sadio Kamara ka olu fana y'i bolo teliya ka taa Rusi jamana nɔfɛ k'o tɔ nana tiɲɛ Faransi bɛ k'a bɛrɛbɛrɛ fan o fan fɛ a tɛ ka ɲɛ o fan fɛ tun a labanna min na a kɛra nin ye i n'a fɔ Jean-Yves Le Drian min fɔ ka na laban ko Wagner bɛ Mali la ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ko Wagner bɛ Mali la Mali ko cogo o cogo k'a fɔ Wagner tɛ Mali la Faransi b'o o gun kan ten a nana laban min ma sisan kɔni o y'a ye k'a fɔ jate min n'a tɛ k'o kɛ Mali yɛrɛ gouvernement la o de kɛra sababu ye colonel Assimi Goïta ale Ablaye Diop wele a bɔlen ko o don ko Bruxelles ka na f'a ye waati dɔ sera a ka Faransi jamana ɲɛma kɛlen bɛ ka lasigiden bila yan ko ka sira d'a ma ni sira d'a ma foyi tɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ Faransikaw n'o ye Faransi jamanadenw ye baasi foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ kuma in lasera a ma ladɔnniya k'a fɔ o y'a sɔrɔ juma nata ko labɛn wɛrɛ labɛnnen don Mali fan bɛɛ lajɛlen na ka wulikajɔ kɛ Faransi sɔrɔdasiw minnu bɛ yan ko k'u gɛn ka bɔ yan nɔ o la kuma sɛbɛkɔrɔ cayara o kan bi kosɛbɛ fɛn min n'o ye Faransikaw ka politikimaa dɔ bɛ yen Marine Le Pen ale kumana ko nin Faransi malola a malola Mali kɔni fɛ ko n'a kɛra ale kɔni ye ko a bɛ min kɛ joona Mali fana ka lasigiden bɛ Faransi teliyala ko k'o gɛn ka bɔ yen kelen filanan ye min ye ko furancɛ fanga ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen ka nafolo k'o dalaki a sabanan ko dɛmɛ bɛ bɔ Faransi yɔrɔ la ka na Mali la ko k'a bɛɛ lajɛlen dalaki o kɛ min kɛra a ma ladɔnniya k'a fɔ Jean-Luc Mélenchon ale ko ni ɲɛna ale ye candidat ye Marie Le Pen o ye candidat ye ko Emmanuel Macron hali n'a ma fɛn fɔ a kan ka kɛ candidat ye n'ale dun ye candidat ye ko min kɔni bɛ ale fɛ Jean-Luc Mélenchon ko min filɛ k'ale y'a fɔ a mɛnna ko ka taa n'a ye assemblée la fɛn min n'o ye Faransikaaw lasigiden bɛ Mali la n'o gɛnna
o tɛgɛ dugudugun ko ye tun ko bɛɛ lajɛlen b'o kalama wa min b'ale fɛ bi o y'a ye k'a fɔ teliyala o fɛn min n'o ye nin kuma in ko ka taa n'a ye assemblée la député bolo ɲɛkɔrɔla la olu k'i fɛla fɔ a la ko n'o ta se ka kɛ dugu ni dugu la tan k'a to nin cogo la tan ko n'i ye jalakili fɛn fɛn y'a la maa wɛrɛ tɛ jalaki fɛn min n'o ye Emmanuel Macron a ka kɛ kojugu a ka hali Marie Le Pen yɛrɛ y'o fɔ o kɛ kojugu de kɛra sababu ye ni gɛlɛya ye a sɔrɔ nin cogo in na o la ko nin tɛ foyi nin man ka foyi bɔ Mali ani Faransi ka taabolo la ko kɛ kojugu Faransi ma farafinna jate o de nana sɔrɔ nin cogo in na mankan ninnu bɛ farafinna kelen-kelenna farafinna tile bɛ yan fan bolo fɛ bi a kuma man di Faransi la fiyewu Faransi ma man di bi Afrique de l'Ouest kɔnɔna na o siratigɛ la fɛn Jean-Luc Mélenchon ale kɔni y'a jira k'a fɔ min kɔni b'ale fɛ yalaki tɛ nin ko in na o ka taa n'a kuma ye assemblée la walasa kuma bɛ se ka k'a kan kabini 2013 fo kana se bi ma force Barkhane fara Serval kan ni kuma si ma taa député bulon na fɔlɔ ka taa ka t'i hakili jagabɔ a kan o don ko a tɛ laban o cogo la o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko bɛɛ bolo min kan bi a bɛɛ nin bolo ka bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'a ko lajɛ Mali kibaruyaw la farafinna kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ CEDEAO ale ye ciladon bila kunun ka taa Burkina Faso Daminba ale ye coup d'état kɛ Burkina o coup d'état in kɛbɔ a ko la halisa a nana ye k'a fɔ ko bɛ cogo min na kunnafonilaw de ye nin fɔ bi sɔgɔmada in na a bɛɛ da ka di CEDEAO la fo ani Burkina Faso ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o siratigɛ la o bɛ nin bɛɛ la o jɔyɔrɔlenba don ka d'a kan ni Mali ye min kɛ tan ni Burkina kɔni ye o dɔɔnin kɛ dɔrɔn ko ni kunnamadiya kɛ CEDEAO ko o a ko tɔ bɔgɔ jiginnen o ye fɛn dɔ fɔ a la ko telefɔni min bɛ nin maa saba ni ɲɔgɔn cɛ bi ka sanga o yɛrɛ ka jamana ma ni nin maa saba Burkina Faso basigilen kɔfɛ ni maa saba ye bolo di ɲɔgɔn ma a laban k'a bɛ dadigi CEDEAO la kosɛbɛ Mamadi Doumbia colonel Assimi Goïta ka fara Daminba kan ko nin ye fɛn min na don n'a nataw la a bɛ sɔn ka CEDEAO sɛgɛn CEDEAO ɲɛ b'o la CEDEAO nana ye fana k'a fɔ mankan ba ale ko bi o de barika ka bon sira kelen b'a la kosɛbɛ k'a fɔ mankan ba bɛ Mamadu Bazoum ko bi Niger a bɛɛ lajɛlen fana ka fisa mankan min bɛ yen o laban ye min ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a ka ca Ala fɛ n'a tora nin cogo in na Mamadu Bazoum fana ka fanga a taara fa min fɛ siganaba b'a la o la kunun CEDEAO ka nali kunun ko Burkina Faso a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o ni Daminba ye ɲɔgɔn ye sen fɛ o ye fɛn caman fɔ i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na Ganakaw ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ Gana ko ani jamana wɛrɛ kɔnɔ ko ɲɛnabɔli ma ani Beninkaw ka minisiri dɔ ka fara fɛn min n'o ye CEDEAO yɛrɛ a jɛkulu ɲɛmaa kan o bɛɛ lajɛlen tun bɛ kunun ka fara Mama Anadif Saleh ka fara o kan Mamad Saleh Anadif ka fara o kan o bɛɛ lajɛlen tun bɛ Burkina Faso kunun o ni Europe Christian Kabore ɲɔgɔn ye k'u taara sɔrɔ Wolo Kabore ko basi foyi t'a la wa ko a lafiyalen don Europe yɛrɛ ye min fɔ kunun ko tɔ ye min ye fɛn min n'o Burkina kibaruya ye halisa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ furancɛ fanga min bɛ yen bi o ye u ka sariya gafe bɔ u seginna kan k'a sɛbɛntiya tun ka d'a kan n'i ye jamana o jamana ko fɔ a ɲɛ man di ni constitution t'a la o constitution kofɔlen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o seginna k'o bila sen kan walasa jamana bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na o la ko fɛn min n'o ye Thomas Sankara ale ka kiiri min tun bɛ sen na ko o ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ arabadon ko o bɛna bila sen kan walasa ka a kiiriko bila kan kelen kan aw ni ne bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka walima dɔ k'a fɔ aw ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ ka bi su in na san'o cɛ bɔ ye kan bɛɛ di aw kan bɛ waati la to bɛ n ka sara ma